Malien bɛ sigi ka fɔ ba min kɛ yaasa jamana jɔli kuma ayiwa ni ka taa o kumaw fɔ ayiwa o baara bɛɛ lajɛlen ayiwa ale kɔni banna ayiwa kɔni y'a kɛ gafe ye gafe min ayiwa ni u taara a di jamana ɲɛmaa ma fɔ a ka jabala la ayiwa nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ani karama kɔnɔna na. An ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o o ye président Modibo Keyita ye ale fatuli ka bila bila a bɛ san 47 la ayiwa o kɔrɔbɔrɔliw kɛra fɛn min ye mɛkalo tile 16 ayiwa a kɛra fɛn min ye yaafuya b'a la jamana premier ministre ayiwa ale taara fleur kɔni bila a yaafuya b'a la a fure kan kabude o kɔnɔna na. Diɲɛ seleke naani ye télécommunication ayiwa ka don kelen min kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn o mɔ ayiwa ni k'o don la ɲɛnamaya o ye yaafuya b'a la mɛkalo tile 17 ye ayiwa fɛn min ye Orange Mali ye ayiwa ale kɔni ye don in la ɲɛnamaya a ɲɛnamayaliw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn min ye yaafuya b'a la tradition connection ayiwa ale kɔnɔna na yen nɔ maa caman tun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni ko ta siratigɛ la. Bi ye juma ye mɛkalo tile 17 san 2024 o kuma an b'a fɔ ko kura kakaw bisimila aw ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni yaafuya b'a la an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye fɛn min ye maliden yɛrɛdamaw ka sigi ayiwa ni ka Mali ko kuma fɔ ayiwa Mali bɛ se ka jɔ cogo min na o baaraw tun bɛ sen na an ka dugu kɔnɔna na ayiwa baara in kɔni bɛɛ lajɛlen banna ayiwa fɛn min ye jumadon ayiwa mɛkalo tile 10 ayiwa baaraw kuncɛra kuncɛli kɔfɛ ayiwa ntɛnɛn don kalo tile 13 fɛn min ye a baarakɛbaaw ye olu kɔni taara ni gafe ye gafe min ayiwa u ka laɲini ye fɛn o fɛn ye malidenw ka laɲini ye minnu ye ayiwa ne a bɛ gafe in kɔnɔ u taara ka taa di ayiwa jamana ɲɛmaa ma n'o ye colonel Asimi Goita ye fo Kuluba ayiwa a yɛrɛ jabala la a kɛnɛ kana na fɛn min ye jamana in maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kana na jamana ɲɛmaa ayiwa kɔni ye kɛra yaafuya b'a la nisɔndiya kuma ta ayiwa ni k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye a kɛnɛ kana na fɛn min ye yaafuya b'a la fɛn min tun bɛ a ko la ayiwa kunnafoni min sɔrɔla a kɛnɛ kana na an ka jɛ ko la ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Ala barikada an bɛ bi don an bɛɛ la ka comité pilotage a président n'o ye premier ministre Ousmane Isufu Mayiga a n'a ka jɛkulu ka foli bila bɛɛ la dan tɛ foli min na ka foli bila la faso kanu baara la sabula da ka a ye baara min kɛ a bɛ lakali tariku la jamana bɛ yɔrɔ min na sisan diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ Mali la a kɛra kɔrɔbɔli de sisan an b'a lajɛ nin ko bɛna laban cogo min na donc a ka kan malidenw yɛrɛ ka wuli ka jɔ u ka jamana ye donc ka foli bila dan tɛ foli min na an bɛ foli bila jamanadenw fana na olu mun y'a dɔn nin waati gɛlɛya in na ka wuli ka jɔ ka bɔ fɔ kɔnɔkulu an ka tunkarakɛw an ka région bɛɛ cɛ fara muso ka denmisɛn mɔgɔkɔrɔba kan diinɛ ɲɛmɔgɔ fara an ka laadalatɔn mɔgɔw kan bɛɛ bɔra ka kɛ jamakulu kelen ka na u fɛta fɔ aw bɔra gafe min di nin sisan n'o ye jamanadenw ka bɛnkan sɛbɛn gafe ni bɛnkan laɲini 300 ɲɔgɔnna b'a kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ o laɲini ninnu ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min b'a to olu bɛ sabati cogo min na a ye baara min kɛ n'u a bɛ lakale tariku la sabula da a tɛ se k'a sara wari tɛ se ka nin sɔrɔ fanga tɛ se k'a sɔrɔ jagoya tɛ se k'a sɔrɔ k'a fɔ n'i y'a jateminɛ sisan n'i ko ne ka wari d'aw bɛɛ ma sisan n tɛna se ka wari d'aw ma parce que wari tɛ n bolo n'i ko ka baara ɲini k'aw d'aw ma n tɛna se ka baara ɲini ka d'a ma parce que n tɛna se ka baara ɲini ka di nin bɛɛ ma mais an bɛ a ye baara min kɛ nin n'o ye jamana ka sini ɲɛsigi ye ni an y'o bila ba la ko latimɛ ka ɲa a kɛra cogo o cogo san damadɔni kɔ an bɛɛ b'an sago sɔrɔ an b'an sago sɔrɔ an denw b'an sago sɔrɔ an balimaw b'an sago jamana yɛrɛ b'a sago sɔrɔ donc hali bi n bɛ foli la dan tɛ foli min na o tɛmɛnen kɔ hali bi an bɛ barika da Ala ye Ala ka jamana basigi Ala ka jamanadenw kan bɛn. Nin ye a san 47 ye fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o o ye Modibo Keyita ye ayiwa ale kɔni taɲana a taɲalen kɔfɛ san o san ayiwa ni a waati kɔni sera n'o o ye yaafuya b'a la mɛkalo tile 16 ye ayiwa fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw kɔni u bɛ tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen ta ayiwa ni ka ɲɛsin jamana ɲɛmaakɔrɔ ma ayiwa o kokumu kelen de kɔnɔna na fɛn min ye an ka ministre ɲɛmaa n'o o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye ayiwa alamisa tɛmɛlen mɛkalo tile 16 san 2024 ayiwa amidalayi ayiwa o kaburudon kɔnɔna na
fɛn min ye tasibila kɛnɛ kɔni ayiwa a y'o sigi ni ka taa flori kɔni k'o da fɛn min ye an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o o ye Modibo Keyita ye ayiwa ale ka furu kan a kɛnɛ kana na jamana maaba caman tun bɛ yen nɔ Modibo Keyita a yɛrɛ ni maa minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ maa caman tun bɛ a kɛnɛ kana na ayiwa o kɔni kɛra i y'a faamuya bala nisɔndiyakoba ye a kɛra bonya kɔnɔna na ani fɛnɛ ayiwa u ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Modibo Keyita n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen mɔ ayiwa a ye baara min kɛ faso in ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ayiwa fo ka na se fɛn min ye a ye fanga ta waati min na jamana kɔnɔna na ayiwa ka na se indépendance waatiw ma nin kɛra hakililajigi ye ka da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ayiwa an bɛ waati min na komi sisan nɔ jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin waati in na ayiwa u ye i y'a faamuya b'a la don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di jamana bɛɛ lajɛlen mɔ ka di jamanaden bɛɛ lajɛlen mɔ k'a jira k'a fɔ ko ayiwa an ka to i y'a faamuya b'a la ɲɔgɔn kɔ ka to an ka faso kɔ ka to faso kumakan kɔ ayiwa jamana in bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ an mago bɛ basigi ani i y'a faamuya b'a la fɛn min ye lafiya ye jamana mago b'o o de la ayiwa ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin fure mɔ ayiwa fɛn min ye a bɛ taga min na n'o ye i y'a faamuya b'a la Ala ka wele min sera a ma daba ma ka wele min sera a ma ni a y'a faamuya b'a la bɛɛ lajɛlen bɛ o cogo kelen la bɛɛ bɛ taa nin cogo kelen la ayiwa ka dugawu k'a ye olu minnu bilala anw ɲɛ ani an b'u kɔ ka taa ayiwa nin kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min kɔni n'a kɛra kɛnɛ wasalen ye ayiwa an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la hali bi jamana kɔni a bɛ i y'a faamuya b'a la u ka miirinaw n'u ka hakilinaw u ye olu minnu to u kɔ yan n'Ala sɔnna jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ u bɛ la ka baara kɛ o kadara kelen kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala ka i y'a faamuya b'a la jamana in ta ɲɛ. Mɛgalo tile 17 o ye don ye don min kɛrɛnkɛrɛnna diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa ni ka kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn télécommunication mɔ ayiwa n'ale don in sera a bɛ ɲɛnamaya a bɛ laɲɛnamaya diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen la o hukumu kelen kɔnɔna na Mali kɔnɔ yan nɔ ayiwa an ka téléphone-so min bɛ yen n'o o ye Orange Mali ye ayiwa olu kɔni ye don in laɲɛnamaya u y'a laɲɛnamaya ni kɛnɛ ye kɛnɛ min kɔnɔna na ayiwa n'u ye wele bila ayiwa u baarakɛɲɔgɔnw mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw fo ka taa se i y'a faamuya bala jamana in maaba dɔw mɔ ayiwa ni ka taa sigi ka fɔ kɛ Orange yɛrɛ ayiwa baarada minnu bɛ u bolo ayiwa communication ta siratigɛw la téléphone ci yɛrɛ kɔfɛ olu yɛrɛ bɛ baara minnu kɛ ayiwa u da taara don nin bɛɛ lajɛlen la ayiwa ni ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka tila ka jagoya maaw la jaa minnu kɔnɔna na ayiwa i b'u ka baarakɛlaw ye a ko kɛra nisɔndiya kɛnɛ koba ye ayiwa an ka kunnafoni ɲininaw tun bɛ a kɛnɛ kana na u y'an sama min na an ka jɛ k'o la ɲɔgɔn fɛ. Bon, 17 mai, entreprise de télécommunication, diɲɛ kɔnɔ o y'a an ka don yɛrɛ de ye. Donc, c'était important pour nous que an ka prise de parole kɛ bi pour que k'a yira maliyɛnw na an bɛ baara minnu kɛ an bɛ dɛmɛ minnu lase u ma an ka fondation bɛ dɛmɛ minnu kɛ an yɛrɛ bɛ baara suguya minnu kɛ en plus de n y'a fɔ cogo min na aspect business donc sujet fana c'est très intéressant pour nous comme aw b'a dɔn an ka ambition ye ka kɛ le premier partenaire du numérique au Mali, de la transformation numérique du Mali. Donc c'était important qu'an kana a yira an bɛ baara minnu kɛ pour que ka Mali dɛmɛ ka taa ɲɛ ka Mali yiriwa sur le plan numérique. Sɔgɔmada in na an ye Orange ka rendez-vous, les rendez-vous Orange an y'o de lancé sɔgɔmada in na. Pourquoi bi? Parce que bi ye le 17 mai, bi ye la journée mondiale des télécommunications. Comme aw bɛɛ b'a dɔn Orange est entreprise responsable de télécommunication ye donc ɲinan thématique kun ye min ye ɲinan thématique kun ye l'innovation numérique au service du développement durable. Donc comme an ka entreprise kɔnɔ an ka direction caman bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔna na donc objectif kun ye min ye sɔgɔmada in na c'est que kana yira journalistes la télé radio web TV la Orange bɛ se ka baara min kɛ de manière responsable o thématique kan quoi parce que n'i ko opérateur de télécommunication mɔgɔw bɛ miiri tout de suite unité crédit et forfait. Mais en plus de ça, donc en plus de ce côté business là, on me fait qu'il y a malien na Orange ben ka bara minnu kɛ ka bara minnu sigi sen kan pour que la population malienne dɛmɛ ka yiriwa. Bon, au bara kumaba ye jumɛnw ye an ye d'abord an ka service Emagriw présenté. Emagriw ye service Emagriw ye mun ye c'est an ka service minnu bɛ an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ka se ka yiriwa
c'est-à-dire u bɛ se k'an wele ka question poser u bɛ se k'u to yɔrɔ dɔ la k'a dɔn ni san bɛ nalen don min na ou bien ni san tɛna na yɛrɛ ou bien ni ji bɛ fan min na pour que n'u bɛ se ka taa n'u ka baganw ye fan min fɛ. Service Amagri présentera an ye kunnafoni fana présenter o ye service ye e bɛ se ka weleli kɛ gratuitement et question dama dɔw bɛ yen nɔ peut-être i t'a a jaabiw dɔn i bɛ se k'o sɔrɔ o service kunnafoni kɔnɔna na. An y'an ka service de sensibilisation internet fana parce que bɛɛ b'a dɔn sisan téléphone cayara denmisɛnninw bɛ internet kan u bɛ réseaux sociaux kan donc comme anw ye opérateur responsable ye an bɛ taa école kɔnɔ. Mali école kɔnɔ Bamako ani région kɔnɔ ka taa internet explication di a n'a fonctionnement ɲɛfɔ denmisɛnninw ye u bɛ se k'a utiliser cogoya min na pour que ka kalan kɛ mais risque minnu fana b'a la parce que i b'a dɔn ko denmisɛnninw tuma dɔ la u bɛ heure caman kɛ réseau kan donc an bɛ u dɛmɛ k'a dɔn an kan ka taa nin site suguya kan mais nin site suguya an man tɛ ka taa o suguya kan pour que ka se k'u yɛrɛ lakana quoi. Internet ka kɛ outil de apprentissage mais a kana kɛ sababu ye min bɛ se k'u ka kalan détruire. An y'olu présenter yan. Bon an ka direction technique fana nana ka n'a yira ko c'est vrai que an bɛ antenne sigi Mali fan bɛɛ fɛ mais an ka antenne sisan anw bɛ ka énergie renouvelable énergie propre de utiliser de préconiser o ye mun ye c'est-à-dire an bɛ ka an ka antenne kɛ solaire ye comme bɛɛ b'a dɔn tileba bɛ Mali la yan nɔ au lieu que k'a kɛ électricité ou bien ka tɛmɛ ni groupe ye min bɛ essence jeni an b'a préférer sisan ka an ka site bɛɛ kɛ solaire ye donc o b'a permettre ka environnement lakana. Nin ko ye laada ye Moptikaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛnɛkaw fɛ misiri min bɛ u ka dugu la n'o a bɛ fɔ o ma ko jɛnɛ misiriba ayiwa san o san awa kɔni bɛ jɛnɛ misiriba u b'a a mamu yaasa fɛn min ye awa sanji kana tiɲɛni kɔni se a mɔ ayiwa ni k'a tiɲɛ jɛnɛ misiri ye misiri min bɛ kabiri lawale fo kana bila bi la ayiwa o baara min n'u b'a kɛ san o san baara in kɔni ayiwa ɲina u ma to kɔ a ko la ayiwa fɛn min ye a baara kɔni kɛra ayiwa dimanche tɛmɛlen ayiwa fɛn min ye kalo tile 12 ayiwa bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ komi kɔnɔkulu ayiwa ɲani baaraw ka daminɛ maa minnu bɛ a baara labɛnniw na u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa degun kana maa sɔrɔ baara in kɔnɔna na ayiwa kɔni y'u kilasa maa minnu bɛ yen nɔ ayiwa ni olu de bolo bɛ a baara la n'u ka kungilennaw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'u siw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye u ye baara tila ka bɛn o mɔ ayiwa a baara kɛra i y'a faamuya b'a la bɛn kɔnɔ ayiwa ani karama kɔnɔ nisɔndiya kɔnɔna na ayiwa ani i y'a faamuya b'a la muguri kɔnɔna na jamana duguden bɛɛ lajɛlen bɔra ayiwa kɔni k'a kɛ tɛgɛrɛ ani balafɔ ye fɛn min ye dunudumaw ayiwa ni ka olu fɔ nisɔndiya yɛrɛ kɔnɔna na ayiwa u taara ka taa a baara bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye misiri bonya yɛrɛ a ka bon fo ka taa fɔ ka bɔ a janya yɛrɛ fana ayiwa u bɛ taa jɔ i y'a faamuya b'a la fo mɛtiri 18 bɔɲɔgɔnko la ayiwa kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa ne ka misiri kɔni k'a mamu kosɛbɛ ayiwa ka tila ka i y'a faamuya b'a la dɔw belebeleba kɛ ka ɲɛsin dugu bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ni ka tila ka i y'a faamuya b'a la dɔw kɛ k'a ɲini i y'a faamuya b'a la an ka jamana yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ degun min bɛ anw ka dugu kan o bɛ se ka bɔ an ka jamana kan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la binganni waleya minnu bɛ an ka dugu kɔnɔ nin waati in na olu bɛ se ka taa cogo min na ka bɔ an ka dugu kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ayiwa ka dugawu yɛrɛ ɲini i y'a faamuya b'a la ɲɔgɔn fɛ ka dugawu ɲini jamana yɛrɛ fɛ ayiwa Mopti ayiwa dugu dɔw dugu min ye duguba ye dugu dɔw dugu min ye i y'a faamuya b'a la fɛn min ye an ka jamana ye u b'a fɔ dugu minnu ma ko dugu touristigiw n'o ye dunan bɛ se ka taa yɔrɔ minnu lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la misiri in yɛrɛ b'o kadara kɔnɔna na fɛn min ye yɔrɔ dɔw yɔrɔ min ye misiriba ye n'i y'a ta k'a lajɛ misiri in bɛ kabiri lawale la fo kana bila bi la ayiwa a jɔn bɛ bɔgɔ de la fɛn min ye hali bisa barika ba a la ayiwa misiri in kɔni ye misiri ye ayiwa kabako misiri don ayiwa maaw bɛ bɔ fo diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen la ayiwa ka t'u ɲɛ da i y'a faamuya bala misiri in kan o de bɛ hokumu kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yaasa misiri in kana bɔ ayiwa dawula min b'a la sara min bɛ a la de i y'a faamuya bala a bɛ kadara min kɔnɔna na a kana se ka bɔ o kadara kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔ san o san nin waati in kɔni mana se ayiwa dugudenw bɛ bɔ ayiwa ni ka kɛ kɔnɔkulu ye ayiwa ni ka taa misiri in kɔni ka taa a mamu ayiwa ni ka bila a cogoya la an bɛ dugawu kɛ ala ka
barika don maa minnu ye nin baara in kɛ hali bi ala ka barika don an ka silamɛyaw la ala ka barika don an ka diinɛ tɔw la ala ka ɲɛtaa ala k'o di mali ma ala ka malidenw kanbɛn kati dolanci kɛnɛ min bɛ yen n'o y'u ka stade omnisport ye ayiwa a kun baaraw dolanci kun jɔlen bɛ a kɔnɔ ka sababu kɛ jumɛn ye u tun bɛ ka a labaaralen kɔfɛ ayiwa fɛn min ye u ye dolanci kɛnɛ yɛrɛ tɔgɔ ta ayiwa ni ka da kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dolancilakɔrɔ min tun bɛ anw ka dugu kɔnɔ n'o o ye Salifu Keyita Domingo ye ayiwa ni ala y'ale miniji dɔgɔya ayiwa an bɛ se k'a fɔ Salifu Keyita Domingo ale ye maa min kɔni ye tɔgɔba sɔrɔ Mali dolanciko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzara la ayiwa fɛn min ye Ballon d'Or africain ale de kɛra maa fɔlɔ ye maa min ye o sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ayiwa fɛn min ye a tun bɛ dolanci kɛ Faransi dugu min na ayiwa u taara yɔrɔbaw kɔni tɔgɔ ta k'a di a la ayiwa o Salifu Domingo min n'a a ye maliyɛn ye ni fasoden don ayiwa salongo ka se ɲinamɔ ayiwa ala kɔni ye a miniji dɔgɔya ayiwa o de hukumu kɔnɔ jamana yɛrɛ y'a laɲini sa ayiwa ne ka nin bonya in ta k'a di a ma katikaw ka dolanci kɛnɛ min ayiwa n'u tun bɛ ka a labɛn ka katikaw ka o dolanci kɛnɛ in ayiwa ni ko o tɔgɔ ta k'o da i y'a faamuya b'a la fɛn min ye Salifu Keyita Domingo ka tɔgɔ da ale la ayiwa a kɛnɛ in bonya n'a bɛɛ lajɛlen kun ta bɛ k'a di fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaa ma n'o o ye colonel Asimi Goyita ye nka kɛnɛ in ka korobu karili kɛ fɛn min ye a ministre ɲɛmaa n'o o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sogɛl Kukala Mayiga ye ayiwa ale de tun bɛ kɛnɛ kana na fo ka taa se dolanci yɛrɛ ministre ma n'o o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fɔnba ye ayiwa ale tun bɛ ministre des sports Fɔnba ale tun bɛ a kɛnɛ kana na ani dolanci kanubabaw fo ka taa se dolanci yɛrɛ baarakɛlaw ma ayiwa a kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min kɛra kɛnɛ wasalen ye a kɛra kɛnɛ sewalen ye a kɛra i y'a faamuya b'a la nisɔndiya kɛnɛba ye ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala ka a kɛnɛ ala ka barika don a la ni ne bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la Malibugu ɲɛmaaso a n'a ɲininkɛla sera ka fɛn min sɔrɔ aw ye kunnafoni ko la o de ye nin ye waati bɛɛ lajɛlen an b'o de fɔ aw ye ayiwa maa wɛrɛ tɛna anw ka jamana la baara anw ye an yɛrɛ de bɛ wuli ka baara kɛ yaasa k'an ka jamana jɔ o tuma an ka wuli ka baara kɛ k'an ka jamana jɔ aw sɔrɔlen tɛ Malibugu nɛgɛjuru siraw la ni ala sɔnna aw tɛ fɔ aw jigi kɔ aw kan bɛn